Jeli walimano amuke ko di bela jede ma biye alamsa ye juin kalo ke sheki samba plan ni ba saba ni ka kibaru wati sele bido kibaru konna la de bulu mimbe en fe ni jama de na masmulu bu yere soro konna la kuma M5 RP bulu ko ni la je bebe la jemi na kera anka ni wondra je so ba mi en fe na be wulu de la suna CICB kabeni anabadwa amina andalula ka wolole bulana ameto alisa mali konna la ameta kidal sheda su makura ni akumare ko bese na mimato mali ko ko bese ka utegeno dala awo ani ayi kidali boluka jamana din na masmali mu yuro soro je bulu mu konna la lu ko ni bu dake amina ndado ko ka alisa ameto sheda su makura awu mu konna la ko ani to mimbe afi mali la alisa doye parti de mai bulu ko ni maseka jabi krengreni ko du ka tonduma mimeta like klafli akimela amna nyeko ke ka proka beta jamana ko kan frafina frajela ki wara min nanyu soro amul fra kabefo ka bela jele mo nyimando bakuruba ko nala anyafo M5 RFP mi te beta like wa jekulu mi ni olu yere ko ni kera sababu yere ko ni doyi fanga mi na kumbe talike Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ala kayina leka fanga la kaseka ore ko ni dafri awa aton fami yere ko ni be no olu ni docteur Choguel ko ala maika Mali premier ministre ni olu re ko ni me nyogon kanfo olu ye lajɛ belebeleke lajɛ mi na kera nyogon lajɛ so min be Bamako ni abe fama centre international de congrès de Bamako a Dalasunu o ICCB ayo lajɛ ko ni kunye kaseka wele dake wele mi ni abe talike ka nyeshi shara suma kura mi ni tege no re ko ni kanka blala nabe awo ani ayi kofo nanzara kanyi wi ani nonyi ukoni ka wele abe talike maliden famba be lajelen kase ka bo kata minyete wono ka ke wi mi mato shara suma kurain juin kalo kletan ani sheki mun tege no bla mina bla kase ka demedo ale yere konima ukoni uye ni fo abe ke deme ka nyeshi kenengena la chama telefon yere konima e fo kata si docteur Choguel ko la maiga ale yere konima uye do donge ya rabbi jamana alaka kolusma alisa sera suma kura ukumu konna la kidal ameta no société civile no ye jamana din na masmalo oluka jekulu ye olu ye wele dake wele dami yere konin kera ye wa kase ka wele bla no ye gouverneur aleni eji manyema re konima bara mi no obina ke na be talike klafili la ka beni juin kalo kletan ani sheki olu koni felate wakil na jume bi ame wati mina wa kase ka klafili mi yere konina la ini me kase ka abela jelere konijo ka beni akilina chamanye uye munu da kene ka odoye olu ni Mali nyemo ye tekeno bla 7 mi yere konike ni obe talike accord la bi processus na ale yere koni tekeno bla la Algérie ni olu re koni ye aywa kuma nyogonya yi anyem ne bagare koni ye ya yida ka fo wakilina o koni o te shara sumba kura kono o kama olu be wule dake wule dami konna la ubani ni jamana nyemo fe uka ni kala filmi mina leka beni juin kalo kleta ani sheki kase ka anyongri aywa mimato fere wero olu be se ka tige mimato abike maliden fima jema fambela jele olu re koni sagoy alisa amete wakilina konna la no ye klafli baro ye fanga ni to mi me en fait parti yelema olu koni ye uka lajɛ koni senfɛ wa uma se ka kan jonjon fo mi metalike kanyeshi uka tondo yɛrɛ koni ma kalafili baara yɛrɛ koni na bari ka da kan olu y'a yira k'a fɔ laɲini caman kun bɛ olu yɛrɛ koni fɛ laɲini minnu ni olu yɛrɛ koni ma ta bala sariya sunba kura in yɛrɛ koni fɛ o kama parti yɛlɛma olu koni y'a yira k'a fɔ ko ta fan kelen koni tɛ olu yɛrɛ koni na o kama u tɛna taa yɔrɔ yɛrɛ koni fɛnɛ yira maa si den kelen na nka min ye u ka tɔnden ye bɛɛ lajɛlen kɔni b'i sago la n'a ka di maa min ye ka taa a wota i bɛ se ka t'o kɛ n'a ka di maa min ye ka taa a yɛrɛ fɛnɛ ta i bɛ se ka t'o ta k'a tɛ maa si yɛrɛ kɔni bɔ tɔndenya la nka olu kɔni ka ayiwa fanga ɲɛmaaso yɛrɛ kɔni kɔnɔna la u tɛna taa sira kelen foyi yira min ye u ka tɔndenw na kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka bɛn ni kalafili min minali n'a bɛ fɔ o ma ko élection référendaire an bɛ taa an ka jamana kɔ kan jamana ko kan kiboro la an bɛ taa kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sénégal jamana kan min bɛ tali kɛ Ousmane Sonko wa ale yɛrɛ kɔni ka kibaruyaw bɛɛ lajɛlen kelen bɛ ka Sénégal ka wuli ka jɔ a sen kan a ka min bɛ tali kɛ lafasali b'a la n'o ye maître Clédor Ciré Ly ale ka lasali la a ko a bɛ siɲɛ 9 yɛrɛ kɔni bɔ i b'a ye k'a fɔ ale balila min ye finitigilakaw yɛrɛ kɔni fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka taa a kan ka maa min sɔrɔla don ni o ye Sonko ye ale ni o ɲɛ yɛrɛ kɔni bɛ se ka da ɲɔgɔn ka cogoya min na a ko nin wale min yɛrɛ kɔni kɛlen
lajɛlen filɛ nin ye adamadenya jo ani hakɛ minnu yɛrɛ kɔni sɔrɔla k'a tɛ dankari kɛ o yɛrɛ kɔni dɔnni na dɛ nka a bɛ dankari kɛ ale ka sɔrɔ sira ka taa se adamadenya ma fo ka taa se ale ka baara yɛrɛ kɔni a kɛko ɲuman yɛrɛ kɔni kɔnɔna la k'a bɛ dankari kɛ ninnu bɛɛ lajɛlen na wa a b'a d'a kan k'a fɔ fɛnɛ Macky Sall ko a bɛ ka binjini fanga ka se ka o de sigi wa min ye Sénégalikaw yɛrɛ kɔni kan ko namara ko tɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ɲɛ b'a la ko kɔnɔdimi tɛ ko ɲɛdimi don Corée du Nord o jamana ɲɛma ni ale ye Kim Jong Un ale kɔni ye sɛbɛn kɛ sɛbɛn min n'a b'a yira k'a fɔ maa minnu ni olu bɛ dankari kɛ u yɛrɛ nin na n'a bɛ fɔ o ma ko suicide ko a kɔni nin ye bita yɛrɛ tɛmɛnen kɔfɛ a balila olu ka jamana kan maa o maa bɛ sɔrɔ a la k'a bɛ i na komi e kɔni ye jamana janfa wa e kɔni olu ka taabolo n'o ye k'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan kunkilenna kelen na ka jamana baara ni hakilina kelen ye dɛmɛ ka don bɛɛ lajɛlen ma ko o hakilina fɛnɛ e ye olu yɛrɛ kɔni janfa a ye nin kɛ ni hakilina jumɛn k'a fɔ hakilina jumɛn fɛnɛ kɔnɔna la bari ka d'a kan san tɛmɛnlenw yɛrɛ kɔni na a nana ye k'a fɔ an bɛ waati min na maa min yɛrɛ kɔni ye dankari kɛ a yɛrɛ nin na o ka ca ni san tɛmɛnlen yɛrɛ kɔni ta ye 100 o 100 ka taa se fo 40 ani a ɲɔgɔnna si yɛrɛ kɔni na an bɛ to nanzara jamana kan halisa irisi an bɛ taa yen nɔ olu kɔni ye min ye baara kɛ baara min n'a kɛlen bɛ dabalibanko yɛrɛ kɔni ye o de bɛ tali kɛ mobili la ni kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamajɛ mobili ninnu n'a bɛ fɔ o ma ko taxiw ayiwa ka se k'a boli min bɛ tali kɛ o la k'a boli ayiwa maa min bɛ don a kɔnɔ n'a bɛ wele ko client ayiwa o de ye k'a ta a tayɔrɔ la fo ka taa bila ayiwa a jigin yɔrɔ kɔni na ayiwa min ye chauffeur ye o yɛrɛ kɔni o tɛ mobili yɛrɛ kɔni na a bɛ fɔ min ma voiture intelligente ayiwa o yɛrɛ kɔni o de min bɛ tali kɛ a baaraw ka sira sariyaw ko olu dafa k'olu lakile mobili a bɛ ninnu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni a b'olu yɛrɛ kɔni bonya nka maa min yɛrɛ kɔni ni ale yɛrɛ kɔni ye client ye wa olu yɛrɛ kɔni bɛ ta e bɛ se ka kɛ waati min na ni gɛlɛya kunkurunin dɔw nana n'a bɛ fɔ o ma wa sécurité ta fanfɛla e bɛ se ka olu baaraw dɔrɔn de kɛ nka k'i ta i tayɔrɔ la fo ka taa se i yɛrɛ kɔni jigiyɔrɔ kɔni ma o baara ni o sabati o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ mobili yɛrɛ kɔni fɛ ale ni a ka intelligence artificielle de b'o o baara ninnu tɔ bɛɛ lajɛlen kɔni sabati ni ne fana bɛ dan sigi an ka bi don kibaru la min ye gafe don kibaru la kɛtɔ b'a la ayiwa tuguɲɔgɔn min n'a b'o kɛla ni anw ye ko caya ko jidi ka ja ninnu k'olu cari diɲɛmaa bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ cogoya min na an bɛ foli ni waleɲuman dɔn halisa k'a kɛ Fatumata Tarawele ale ye ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri o de kɛra sababu ye ja ninnu olu sera ka bɔ aw k'an nasɔrɔ an b'a fɔ wasalamu